Moutou, jega be koina. Ne ba ko kon kana sera ko jega bi ko. Moutou, ni jimbe ba mi. Ne taro na sera so ami mane. Otuma ka ma be sembe kalama. Awo. Moutou, na ta planage. Moutou anta ka kuma refa. Ate taro shi. Otuma nya ta na kulala. Ya ma kuma refa ku. Ni na lere ni na nyambe. An bago ka na kulala fa ma defe. Lotu kulala kafe ay taro kulala ne kulala ke Salima defe. Kalfa, anga ta kulala fanta din tare. Moutou, ne ka mobile bleman. Ne rete filmani. Bleman na ke premier. Filmani fana se bola ho. Anga ta si foto kon. Salima, ega foto glani. Idoni fana ta ke glani. Akera ko. Moutou, mama rene de ga ga tula. Moutou. Madame peut la séance. Ni ro ko kana. Intergere dia. Madame ku kala na doya. Ave da chi intergere.
Salima, et d'aller dans la salle. Mon villa. Vous les gars, télé, la génie de ça, Et tu es revenu pour assumer les conséquences de tes actes. Je crois que nous ferions aussi bien d'oublier tout ça. Il me semble que nous avons suffisamment retardé votre mariage. Salima! Salima! Ndeni mwima na telefile dana, te mwo shika kuma metuni. Hey, deni dana metuni. Salma. Salma dia. Salma. Salma. Sibili. Sibili. Ah. Né? Sí. Estamos en Tacabú con el gane. Manim na taklin la salma fi. Ali ti tara ka dun fona. Wai ka fini nunu fale jani ka taye ne.
Tonton, elle Salima bien on faire. Oumar, t'es soir. Admets salon monolé. Mbora sa yoro bella jeniatana. Il Moutou Ni Salima, non sera bien. N'y si bi blagata la jenia mana folo. Yoro la jek elle doit pas être loin. OK, na ira je t'informe. Voilà, merci. Moutou Sani est pareil. Alors, à quel niveau Moutou, papa est né qu'il m'a fait ça. Ma est né avec ça. Autre n'est pas papa. Ma coco a tara la fille. Moutou, donc on est bien fait qu'il fa tara à la fille. Salima, madame, comment t'as? Après, quand on est là, quand on est là, Comment t'as dit que comment t'as fait? Moutou n'est pas là. Moutou, il te remercie. On a la nofe. N'a sigindi. Dumuni be mo sisa me dumuni ke. Ma, mura Salimata so mo ko ti so ma kulere ke. Nde, fama fe diamandi. Ube nyugwana di. Nuno bi nyugwana. Sabula anye fantan doro. Nuno fantan. Nde, ala de doke fama ka doke fantan. Ala dme, batala mi fe o le kola. Awo, o ala de kodo. Okuma ba mla kuma dme. Abe son ka me doni. Malengo koni tarara fe kiti na de. Kema. Awo, tinyedu. Natira. Nati ta no fe. Nde me nyiningali ke. E ka nyiningali mbe jabi na soro. Salima, e kun tara mini tuguni. Ne kuma mun to fe. Ne ma kan arda yingi kana ta Moutou fe ya.
E tun taara tulonkɛ de la. Kulonkɛlanko de b'i la wa? Telew bɛ yen, i ka joueurs bɛ yen. I tɛ se ka kulonkɛ kɛ n'olu ye. Mama, a fɔ ko maaw ni joueurs bɛ se ka tulonkɛ kɛ. Ayiwa, n'olu t'i ɲɛnajɛ, n ka nin ye Moutou ninnu fɛ yen bilen dɛ. Madame ni sɔgɔma. C'est ni sɔgɔma. Et ici. Oh madame, comme karo sara, nana wari ko la. Wari ma sɔrɔ dɛ. Cogo di tan? Wari ma sɔrɔ tugun. Ni y'a kalo 2 ye e ma se ka so wari sara. E don b'a dɔn anw ka so wari ti to mɔgɔ la. Ni bɛɛ tun b'a kɛ e t'a kɛ cogo la. A fɔ ko sotigiw tun bɛ na u ka so koɲa kalifa an na. E kelen tɛ se ka ne tɔgɔ tiɲɛ sotigiw fɛ. Tile 2 ɲinɛ bɛ jija ka wari sɔrɔ walima i bɛ so bila. Wari ti sɔrɔ ka so sara nka wari bɛ sɔrɔ ka tobili kɛ. Wari bɛ sɔrɔ ka fini san k'a dun. Madame a lajɛ sa. Kana to an kana ɲɔgɔn kɛ cogoya dun la. I jija dɛ. Ayiwa. Aisha, ne sai da ka dogo. An ga ba ta sai. Salmata, yadda na sai ka dogo. Angry, você muito inana, missão grande. Salma, ne taara. I did see how much could you get? Ne ba ko ko ne kana kulonkɛ fantanden fɛ. Muna. K'u nɔgɔlen don k'u b'u ka bana yɛlɛma mɔgɔ fɛ. Jamani kɔrɔ tuma wari b'a kun ka saga kan. Ne tɛ kulonkɛ ta kɛ. Ne tɛ ka de mun ci. A ma n'i diya, m'a ye kulonkɛ caman bari sa, jɔnni b'a sama i ka kulonkɛ nɔfɛ? Salma, i t'i wɔkulɔni bila a la. A tɛ fɔ wɔkulɔni ta, a fɔ ko disa anime de. Wɔkulɔni ye jinɛ de. Disa anime. An bɛ ka ci e nɔfɛ e fɛnɛ bɛ ka bɔ. Ne fɛnɛ ko ka taa aw nɔfɛ. An ka taa aw ka so ka taa plate change. An ka taa, nka Salimata taa an ka zi la. Nka Salimata t'a la. A teri Moutou fantanden, ne taar'u ka so a ye mankan ci ne la. Tiɲɛ tɛ, a ko k'a tɛ tulonkɛ kɛ Moutou fɛ. O tuma Moutou ye mun k'e la? Mama de ko ne kana kulonkɛ kɛ fantanden fɛ k'u bɛ kulonkɛ kɛ jinɔgɔ la. O tuma fantanden ni faamaden bɛɛ tɛ kelen ani Salima t'i ka kulonkɛ la, ne yɛrɛ t'i ka kulonkɛ la. An ka taa, m'a ye chocolat san.
Salima ko. Salima ba la kana. Sane ki siga mu ne masiga da wa. Me afo mai. Ma ko wata ne. Ko wata ne bu. Ala ma gol so da mai. Awa hon tele ba. Ele mena ke. Das me se van milai na. John Lero. Ankle. Você mankle. Ibadu. Agora. Ama fit no kautu yawo. Awa ma mena ki kona ya di fingura were ma. Odungere bare de. Ne jigi dalin do fam ga komina magodo glanu. O ma kono mi asika. Ai chama bem ka chokla jare bi. Ajara ken ere dun tom san ku. Ni ba fadra kare ka muntu to sa banga kollo. De te so. Ni ba fo mai ke ya be to ma ka kuma. Mama ni me. Ni mu. Iba ki mo doi. Ni chen, ni baraji. Ti foi. Ata muntu fe kolanya la kodala. Awo ame dola ya. Aisha Salma ta saka kulanga kan fewa. Itado, ama foka ta kulanga muntu fewa. Salma ye mo bla nyokonai. Itato na figite ya. Basi, umena mutia. Okmaya mutu kalvanella. Hey ya fama, ne mantara boka ma ne bela ka muntu de yi. Wantaro tani. Jamani ukore. Parati. Kolando be du yala. Kolo inkabu. Akadu waji babe akono. Dazu te kolon ina. Oye farati bai
Sakadeni do bina kono inkono. Obaye ko beke. Nka o maseka dembo kono inkono. Ima oye. Kana gere kolona. Moutou ebena kani sigali te kuma mogofe. Ovi kalana ne guti se kalana. Nana na drone anga tadi almani. Mama ko kone maklanga levu kalana na ko ngana design me blala. Wano le do ne vita. Beni siram fem. Ni afora ambe kata bonyo kon kaso. Ni na teta boja kumai abada badini fana te farinha kata bosuru ku yefo katiyangu. Mitiden fana tina farinha kata waraba kaso. Ai she fana kadokala. Ante bamana ngake ame français ke. Ave français drone ke. Awo. Anga mshoko o jamana shitetanya kato wale kan kalana.